mel kuma yin londo awfe Malik Werawla General Assimi Goïta aye Alfred Mama gana kauka jamana nyama kura John Dramani Mama wode ni mako folen ci no be talike Alfred Mama la ko akana ale mako be General Assimi Goïta la keren ni yala ko akana kana kesire ale bena siya ka masa goluka Cleflaina o satke la wolu nale kunungo Alfred Mama aye ida do abela ka fo ko min koni kadi gana kawye min kadi pana John Dramani Mama o oyaye ka fo ni sheina General Assimi Goïta akata ale bena sigi golo min kan ka kesire kuma imba munira c'est de l'implément mata gana nini General Assimi Goïta be hakna e kilin udun Alfred Mama ya fo ka jeya ako ale na kunye mi kilin ka General Assimi Goïta wele akata kesere ni sigili keneka nga Ghana ani Mali Ghana ani AS jamana ko olu ka hakilina wole be ale bolo ko olu jamana kolonto ɲɔgɔnna walasa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na a y'a fɔ cogo min na nin bɛ min fɔ nin b'a yira k'a fɔ CEDEAO ko hali n'a sɔrɔ tɔ min b'a la o tɔ o jigintɔ don nin waati in na bɛɛ bɛ nin ma kofɔlen dɔn John Dramani Mama ni maa bɛ John Rowling dɔn o ka maa lasigilen don don tɛmɛnenw la John Dramani Mama a nana de ale kɔni bɛ fɛ ka baara kɛ kɛcogo min na a m'a dogo maa si la a ko AS jamana ani Ghana olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tamaki si t'a la o de kosɔn min ka d'a ye bi o y'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaa General Assimi Goïta a ka taa Ghana o ka fɛn fɔ ɲɔgɔn ye n'o tɛmɛna Mali ani Ghana AS jamana ani Ghana o bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo jumɛn ko o laɲini de bɛ yen bi nin ye kunnafoni dumanba ye farafinna tile bɛ an fan bolo fɛ yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la AS jamana ala yɛrɛ bɛ kiti ko dɔw de la o de kosɔn maaw bɛ min fɔ ko tiɲɛ de bɛ laban General Assimi Goïta ka tiɲɛ dɔ seginna ma ni John Dramani Mama ka sigili o sen fɛ a ma kɛ coup d'état ye nka a kɛra min ye wete min kɛra a ye n'a sera o bɛ fɛnba de yira maaw la ka da kan ale a ma da la maa si dalen t'a la k'a fɔ a bɛ sɔn ka baara kɛ ni CEDEAO ye ka da kan a y'a suganti kaban k'a fɔ ko a kɔni mako bɛ AES de la ka baara kɛ ni AES jamana ye nin ma kofɔlen Alfred Mama a ye nin kunnafoniba di kunungo tuma min na n'a bɔra jamana ɲɛmaa General Assimi Goïta fɛ yen nɔ Malik Werawla a delila ka fɔ arajaba kalo kunnafoni dira kunu arajaba kalo ko jateminɛw y'a jira k'a fɔ a kalo a tile fɔlɔ ko o ye alamisa ye jate kun ye min ye sanni sɔnni cɛ an bɛna don jatew la sa k'a jira ɲɔgɔn na ka d'a kan sunkalo walima sunkalo makɔnɔ sunkalo kana se selintini kalo ma o kumaw de ka ca kalo ko la kosɛbɛ Mali kɔnɔna na yan ha ka ja silamɛ jamana wolu la o de kosɔn kuma bɛɛ kalo kalo n'a bɔra jɛkulu min yɛrɛ sigilen bɛ kalo ko kama Mali la o b'a kunnafoni di ɲɔgɔn ma o kunnafoni kelen don an fana b'a lase aw ma k'a fɔ arajaba kalo a tile fɔlɔ o ko nin kan ka bɛn alamisa ma a fɔra fɔ cogo min na ko maaw ka jate bɔ kan yanni o kalo yeli k'a daminɛ sunkalo makɔnɔ yeli ka na se sunkalo yeli yɛrɛ la ko maaw k'i hakili to a la kosɛbɛ san 2024 Sadio Kamara ye min fɔ a kɛra o ye ka d'a kan a y'a fɔ ka jɛya bɛɛ ye k'a bɛ welewelema da kɛ ka ɲɛsin minnu ye marifa ta Mali kama k'u ka marifa bila u ka marifa bila n'o tɛ n'u ma marifa bila dɔwɛrɛ tɛ k'o laban ye lahara taga ye o siratigɛ la ko o baara min kɛra san 2024 kɔnɔ n'a hakili b'a la don min na ni General Assimi Goïta o ye Sadio Kamara wele ka taa minɛnw d'a ma Senu Pankuruji kɛnɛ kan Sadio de ye nin fɔ k'a lase bɛɛ ma k'a ma tiɲɛ fɔlɔ ni min bɛ ka marifa bila i kana fara Mali jamana kɔnɔdenw kan ni min ma sɔn o ma lahara ko wɛrɛ tɛ k'o ye lahara taga ye kuma wɛrɛ si t'a la o de kosɔn san 2024 a kɛra koba ye k'a damina décembre kalo tile fɔlɔ la Tenza Wateni o balawu mun kɛra ko o sɛbɛkɔrɔ juguyara kosɛbɛ ala ye se di Mali ma ka ladɔnniya k'a fɔ décembre kalo tile 24
o ye maaba dɔ bɔnɛ ani na n'o bɛ tali kɛ maaba caman na minnu tun ye terroriste yɛrɛ walima jihadistes ka cɛfarinbaw ye o dɔ ye Sheikh Ag Alat o dɔ fana ye Al-Bakar a ka to ɲini Al-Baraka o dɔ ye Ag Nfa Faki o dɔ ye Fahad Ag Mohamed olu bɛɛ lajɛlen bɔnn'u ni na san 2024 o kɔnɔna na ka hakililandi kɛ fana Murja n'o o kɛra mɛ kalo tile 26 n'aw hakili b'a la o kɛra don min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ o gɛlɛyara kosɛbɛ ka sama fɛn min ma o y'a ye k'a fɔ Murja bi kɛra a kan kan nin don kofɔlen in na o bira ka kɛ muguci dan ye a kun cɛra min na tuma min na ni muguci jɔra k'o taara sɔrɔ terroriste maa 100 kɔ o de dalen don o kɛra su ye nin bɛɛ kɛra san 2024 kɔnɔna na o y'a sɔrɔ avril kalo tile 28 cɛgɛlɛn min n'o yɛrɛ kunkolo tun dalen don nafolo la n'a bɛ fɔ ma ko Abu Uzaifa o Abu Uzaifa n'u tun b'a fɔ ma ko Igo ni a cɛfarinba kun don ko o bɔnɛ nin na o don kɔfɔlen kama n'o bɛ tali kɛ avril kalo tile 28 na ka fara nin bɛɛ kan terroriste ta tɔ kɛra boli ye o bɛ ka bingani waleyaw kɛ yɔrɔ kelen-kelenninw la ko nka bi kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kɛb'u nɔ kan cogo min na Général Sadio Kamara y'a fɔ cogo min na a kɛra ten a dun hali bele ko wele bɛ ka s'u ma dɔw kɔni bɛ ka marifa bila ka na u yɛrɛ rendu min ka fisa o de kosɔn o kunnafoni dira kununko kɛlɛ min kɛra san 2024 kɔnɔna na a ban man di nka ala barika la ko an bɛ nin lihala la an bɛ waati min na komi sisan farafinna kibaruyaw la Alassane Dramane Ouattara ye min fɔ o don a ɲininkali kɛra kunnafonilaw jiginna ka ɲininkali kɛ maaw la yali Alassane ye min fɔ a bɛnna ma walima aw fɛla don wa ni a y'a sɔrɔ a ɲininen don kɔrɔbarikaw fɛ ko Faransi sɔrɔdasiw minnu bɛ yen u ka taa ɲininkali kɛra maa maa la o bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko mɛn kɛra nin ko kan ka d'a kan ko a yɛrɛ nana jateminɛ dɔw fɛ ka kɛ i n'a fɔ sɔrɔdasiw tɛ Côte d'Ivoire tun ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ ye nin fɔ diɲɛ bɛ taale fan min fɛ a laban ye nin de ye i ka k'i yɛrɛ ye o la ko min ka fisa o de ka d'a kan ko a bɛ cogo min na bi ni Faransi sɔrɔdasiw taara o de ka fisa Côte d'Ivoire sɔrɔdasiw de bɛ to yen walasa ka jamana kɔnɔdenw olu minnu ni u ka nafolo bɔ ka don sɔrɔdasiw la ko o bɛ kɛ lakanabaa ye nka fɛn min n'o ye Jean-Luc Mélenchon Faransi ka député de don ale ye jalakiliba ta ka ɲɛsin Alassane ma ko Alassane man ka nin kɛ fiyewu ko bɛɛ kan ka nin kɛ fo Alassane Dramane Ouattara ka d'a kan ko ni a y'a sɔrɔ Alassane ka fanga ye 100 ye ko Faransi sɔrɔdasiw ye min k'a la a bɛ jɔ 65 bɔɲɔgɔnko la ko ni o ko nana kun cɛ nin cogo in na a ma bɛn ale Jean-Luc Mélenchon ma nin bɛɛ la dun Jean-Luc Mélenchon yɛrɛ ngana dababa don ka d'a kan ale ni Emmanuel Macron ti bɛn foyi la nka ko a ma bɛn ale ma fiyewu ka fɔ Alassane Dramane Ouattara ka sira di 43e bima ma nin cogo in na wa ko k'a kɛ kalo nin yɛrɛ fana na janvier kalo la Jean-Luc Mélenchon ko ale kɔni a ma bɛn ale ma a tilara fana ka Sénégal jalaki ko Sénégal kabiri indépendance kɛra kabiri tuma min na ni foroba kɛlɛ filanan kɛra deuxième guerre mondiale ko Faransi jigiba tun ye Sénégal ye ko n'o jigi bɛ bɔra walima n'o ko bɛ dabila a man ka kɛ nin cogo la tan ko sikafɔ de kan ka kɛ a kan walasa u ka se ka hakilinaw yira ɲɔgɔn na nka k'a kɛ tan yɔrɔ kurunin kelen ko ale dun fana ye nin fɔ Emmanuel Macron ye k'a yɛrɛla ka fɔ génération min nalen filɛ nin siècle 21 na ko o k'a lajɛ ka yɛlɛma don u ka taabolo la Faransi ye Faransi ye ko nka ninnu denmisɛnnin minnu bɛ yen bi olu ka foyi tɛ Faransi ko la o ka fɔ de ko bɛ san Faransi walima ko bɛna kuma wɛrɛ miiri k'o de pili bɛ ka kosɛbɛ Emmanuel Macron n'a ka gouvernement ani Faransi ka bɛɛ lajɛlen sɔrɔ Jean-Luc Mélenchon kɔni y'a jira k'a fɔ min ma bɛn ale ma o y'a ye k'a fɔ ko a kun man ka kɛ tan fiyewu sigikafɔ kun kan ka k'o ni ɲɔgɔn cɛ Nigeria ani Niger o ye maa ci
k'a ma ci Niger jamana ɲɛmaa ma ko a telefɔni na fɔli ta walima a kunnafonidi ta a ti ɲɛ k'u ye maa de ci ka taa fɔ Niger jamana ɲɛmaa ye kuma min bɛɛ kɛra o ka kɛ tiɲɛ ye sa ko o de banna nka ko fɛn min n'o ye Abdramane Tiani ye min fɔ o don k'a fɔ de ko Nizeriya ani Faransi bolo bɛ ɲɔgɔn bolo tiɲɛ yɛrɛ la ko o ti tiɲɛ ye min ye tiɲɛ ye min bɛ olu fɛ bi jamana fila in de tɛnkunnen don ɲɔgɔn na o jamana fila min tɛnkunnen don ɲɔgɔn na n'a bɛɛ lajɛlen ye kelen ye n'a bɛɛ yɛrɛ ye tɔgɔ kelen ye ko olu man ka bila ɲɔgɔn na ka taa se nin ma sigidalama minnu tɛnkunnen don ɲɔgɔn na olu de wulila ka se jamana ɲɛmaa ma Nizeriya kuma min bɛ yen ni Abdramane Tiani ye nin fɔ ko fo o Tinubu ka bɔ ka jaabi di n'o tɛ n'a tora nin cogo in na ta k'a ti bɛn Tinubu fana y'a jira k'a fɔ min bɛ ka fɔ tiɲɛ tɛ sisan kɔni k'ale bɛna maa lawuli ka taa Abdramane Tiani fɛ u ka kuma ka bɛn kelen ma ko o tamaki b'o la pewu min b'a jira k'a fɔ ko Nizeriya bɛ kɛ sababu de ye ka Niger tiɲɛ ayi k'o ti k'a bada nin bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan CEDEAO ko a bɛ nin ka ban mun na bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ Ghana ale kɔni tɛna sɔn abada fɛn fɛn ye juguya ye bi John Dramani Mahama tɛ sɔn abada k'o ta ka AES jamana o sɛgɛrɛ ka fara o kan Togo labɛnnen don ka AES jamana dɛmɛ n'i y'o dun bɔ CEDEAO yɛrɛ la bi na Alassane Dramane Ouattara y'a fɔ k'a tɛ ni Mali Burkina Faso ani Niger n'olu bɔra CEDEAO la ko a tɛ sanni feere bali olu ni ɲɔgɔn cɛ Senegal fana y'a fɔ yali CEDEAO ko a bɛ taa fan min fɛ a ka ca Ala fɛ jatelikɛlaw bolo ko a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya CEDEAO bolo kosɛbɛ ka d'a kan taafan min filɛ nin Nizeriya la o taafan in tɛ jasigi se CEDEAO jamana ɲɛmaa si ma bi ta ko gɛlɛyara min bolo bi kosɛbɛ ni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Niger walima AES tɛ se ka da olu la o dɔ ye Benin jamana ye Patrice Talon ale kɔni bɛ ka kuma bɛ fɔ ko basi tɛ ale fɛ nka min nana ye ale ka dancɛw la n'o y'a ye k'a fɔ ko Faransi sɔrɔdasiw kɛlen bɛ ka taa dagayɔrɔ dɔw la yen o ko de gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ an bɛ waati min na komi sisan La Guinée Conakry ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mamadi Doumbouya ka furancɛ fanga kun kan ka s'a dan na 31 décembre 2024 o min mana se ka kɛ k'o kɛra gɛlɛyaba ye ŋanadabaw ko o ti sɔn abada Mamadi Doumbouya bɛ fɛ ka min kɛ a ka discours la o don ko k'a ye a ɲini walasa ani ŋanadabaw ka sigi ka kuma nin cogo la k'a ni maa si tɛ sigi ka kuma ka d'a kan ko a yɛrɛ labɛnnen t'o kama a bɛ ka kuma ɲuman de fɔ n'o tɛ a ye layiru di waati tɛmɛn'o la k'a fɔ ko 31 décembre 2024 ko o bɛna sɔrɔ furancɛ fanga o ko jɔra maa min bɛna kuma dɔrɔn k'a bɛ sin ka dankari k'o la k'o minɛ k'o don bɛrɛ la min kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi laginɛkaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nin fana bɛ fo si sɔgɔmada in na kunnafoni na ne bɛ aw fo k'a bɛɛ waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ aw ni ne n'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kunnafoni kelen kɛnɛ kan bi su in na a ka ca Ala fɛ an bɛ débat min kɛ jumadon ni juma jiginna a bɛ to lamɛnni na la bi ta bɛna bɔ Zegwa kan Zegwa tun bɛ cogo di Zegwa ko a politiquement a nana na cogo min na ni Ala sɔnna an da bɛ s'a ma an bɛ min dɔn a la ka d'a kan u ye ɲininkali kɛ kuma bɛɛ ne b'a fɔ ko n bɛ Zegwa politique dɔn n b'a dɔn n bɛ se ka min dɔn a la n b'o fɔ ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ bi ni Buba Sanogo a n'a ka jɛkuluw nana ni Ala sɔnna ma ko u ka na joona walasa an bɛ se k'a labɛn cogo min na ni k'a latɛmɛ maaw ye nin ka fisa denmisɛnninw ma kosɛbɛ nin ye tariku de ye an bɛ min dɔn a la an t'a bɛɛ dɔn nka an bɛ min dɔn a la politiki nasira la Zegwa yɛrɛ commune ko la an da bɛ s'a ma ni Ala sɔnna ma ne bɛ kan bɛɛ da aw ye o la aw kan bɛn ni Ala sɔnna bi walima nɛgɛ kanɲɛ 10